o ye kunnafoni jumɛn ye Sénégal ministrew de bɔra ka ɲɔgɔn ye sisan Macky Sall n'a ka mɔgɔw u bɔra ka ɲɔgɔn ye u ka kɛnɛmala ministre n'o ye ministre des affaires étrangères kuma in bɔra o de da kɔnɔ ko min ye Sénégal sɔrɔdasiw ye k'u labɛnnen don k'o bɛna taa Niger attaquer an b'a fɔ an kanubagaw ye ko bɛɛ k'i hakili sigi wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ o ye nin kuma in fɔ depuis le 26 juillet coup d'état kɛlen Bazoum na k'o bɛ taa Bazoum lasegin fanga la mɔgɔ minnu ye coup d'état kɛ Bazoum na k'o bɛ taa olu tigilamɔgɔw minɛ depuis le 26 juillet CEDEAO Faransi Union africaine o bɛ bɔ fara la k'o bɛ taa i y'a faamuya b'a la Bazoum lasegin fanga la ani bi cɛ an ɲɛ tɛ foyi la k'a fɔ africain bɛɛ ye bɛɛ k'i hakili sigi se bɛ Mali ye bi fanga bɛ Mali la bi kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo a cɛw b'an bolo n filɛ ne ka jamana minnu tɔgɔ fɔ u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Faransi ye CEDEAO Union africaine Mali kelen bɛ se ka ninnu bɛɛ bɔ baara la a minɛnw b'an bolo a cɛw b'an bolo a dusu b'an kɔnɔ bi bɛɛ k'i hakili sigi ko mɔmɔ yira n'an bɔden foyi tɛ ninnu da ni bagabagali tɛ CEDEAO président yɛrɛ bɔra k'a fɔ o don i y'a faamuya b'a la ko ale kununa ka bɔ sunɔgɔ la ale tun bɛ sunɔgɔ de la mɛ a ɲɛ bɛ ko in ta cogo la cogo min na ko in bɛ ka taa cogo min na ko ale b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ji fara i ka ɲamako ji kan négociation ka kɛ i y'a faamuya b'a la Niger ani CEDEAO mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ bɛ Macky Sall fana n'a ka mɔgɔw la bi komi Faransi bɛ k'olu pousser olu ye jɔnw de ye k'olu ka sɔrɔdasiw labɛnnen don i y'a faamuya b'a la k'o bɛ taa Niger attaquer k'olu ka sɔrɔdasiw labɛnnen don ko ka taa kɛlɛ kɛ Niger walahi n ye n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma Abdoulaye Mayiga ka communiqué ani Burkinabéw ka communiqué ani Guinéw ka communiqué ani Algérie ka communiqué ani Mauritaniens ka communiqué cɛ o cɛ mana maga i y'a faamuya b'a la fanga kura min bɛ Niger kunna bi cɛ o cɛ mana maga sɔrɔdasiw la bilahi e ka dugu bɛ kɛ tonbo ye a ye nin sɛbɛn ka bila yen dɛ CEDEAO jamana fɛn fɛn mana maga Niger la bi walahi e ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ u bɛɛ nin bɛ bin bilahi u bɛɛ bɛ to a da fɛ parce que jamana wɛrɛ ni jamana wɛrɛ ka kɛlɛ nka cɛ u ka nɔgɔn dɛ surtout Sukoyi minnu b'an bolo bi Sukoyi minnu b'an bolo bi olu dalaman don olu bɛ kasi sugu bɛɛ la ko depuis Assimi ye olu san k'olu fari ma bɔ ɲɔgɔn na Sukoyi ni Aradari ni i y'a faamuya b'a la drone minnu b'an bolo ani kɛlɛkɛminɛn minnu b'an bolo depuis Assimi y'u san i y'a faamuya b'a la u ma deli ka bunteli kɛ kɛlɛkɛminɛn ninnu yɛrɛ bɛ kasi la k'olu bɛ fɛ ka bunteli kɛ olu bɛ fɛ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la n'aw taara provocation kɛ Niger maaw m'aw fa aw yɛrɛ de y'aw yɛrɛ faga maaw m'a ka jamana ci aw yɛrɛ de y'aw ka jamana ci minɛn b'an bolo bi dɛ Amérique y'a fɔ ko minɛn min bɛ ka di Mali ma bi ko c'est interdit ko a man ka di Africains ma Amérique y'a fɔ dɛ Algérie fana bɔra k'a fɔ ko minɛn minnu bɛ ka don Mali kɔnɔ ko ça suffit maintenant o b'a yira k'a fɔ minɛn jugubaw b'an bolo bi an bɛ se ka Afrique bɛɛ kun ci k'u da fara an bɛ min fɔ Sénégal masakɛ ye n'a t'a kɔnɔ Ala ka jigin a kɔnɔ n'a t'a kɔnɔ Ala ka don a kɔnɔ Ala ka dusu d'a ma a k'a ka sɔrɔdasiw bila u ka taa Niger a k'a ka sɔrɔdasiw bila u ka taa Niger an presselen don depuis nin ko in kɛra u bɔra k'u bɛ taa Niger attaquer Bazoum ka bila sans délai walahi an bɛ fɛ bi bi in na CEDEAO ni a nɔfɛmɔgɔw u k'u kun da Niger kan n'o kɛra an bɛ lafiya sɔrɔ parce que ni kɛlɛ ma kɛ lafiya tɛ na ni kɛlɛ ma kɛ i y'a faamuya b'a la bɛn tɛ na i y'a faamu ni kɛlɛ kɛra n'aw ye ɲɔgɔn bunte ka ɲɔgɔn dan dɔn ka ɲɔgɔn ka se dɔn walahi lafiya bɛ na hali terima fila ni ɲɔgɔn cɛ n'aw ma kɛlɛ aw tɛ bɛn o anw bɛ fɛ bi CEDEAO n'a nɔfɛmɔgɔw u ka teliya joona joona u ka taa Bazoum lasegin fanga la i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu fana ye Bazoum minɛ u k'olu gɛn ka bɔ fanga la an b'a fɛ sisan CEDEAO ni Union africaine mɔgɔw u ka teliya u ka taa ko Macky Sall n'a ka mɔgɔw sigira bi u sigira sɔgɔmada in de la ka ɲɔgɔn ye k'olu bɛ n'u ka sɔrɔdasiw bila ka taa Faransi de b'u kɔfɛ Faransi yɛrɛ barika banna kuma ma se aw ma Faransi ta tiɲɛna kuma ma se aw ma en plus fana CEDEAO mɔgɔ ninnu yɛrɛ u tɛ hakilina kelen na quoi u tɛ ɲɔgɔn lamɛn u tɛ ɲɔgɔn fɛ ko Botumu min ye Nizeriya président ye Nizeriya président Joe Biden filanan ye Joe Biden filanin ɲɔgɔn ye Botumu mɔgɔ min yɛrɛ tɔgɔ ko Bo Tumu b'a la a tɔgɔ bɛɛ filɛ nin ye Bo ni Tumu a tɔgɔ bɛɛ filɛ Bo
ani tumu a tɔgɔ bɛɛ de ni botumu o kununa ka bɔ sunɔgɔ la furakisɛ dira u ma o wulila ka bɔ sunɔgɔ la ko in bɛ ka taa cogo min na ko mɔgɔ si kana kɛlɛ kɛ Niger fɛ k'u k'a lajɛ u ka négocier bɛn ni hɛrɛ bɛ se ka na cogo min na ko n'u k'u b'a kɛ cogo dɔ la ko tɔɔrɔ b'a kɔfɛ dɛ botumu de kumakan filɛ nin ye dɛ CEDEAO yɛrɛ président a y'a ka furaw ta waati min na a kunna ka bɔ sunɔgɔ la a y'a ka furaw ta waati min na a ɲɛ yɛlɛla i y'a faamuya b'a la ko mɔgɔ si kana Niger kɛlɛ ko ala kana mɔgɔ si ci o ye CEDEAO yɛrɛ président ba ye n'a fɔra ko CEDEAO président bɔra k'o communiqué kɛ kunu Macky Sall ninnu fana bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la bi k'olu bɛna taa Sénégal comment ça s'appelle Niger wallahi danga min bɛ aw kɔ a bɛ ku aw la billahi aw bɛ faden sagoya min na a bɛ ku aw la waati min na Niger sɔrɔdasi bɛɛ bɛ ka sa nin kafiriden ni nin jɔnden ninnu o ma jɛkulu sigi sen na ka taa Niger sauver an ye terroriste bɔ Niger kun na maa fala ni ala jugu kafiri k'o ta ka bɔ Niger kun na walasa lafiya bɛ se ka na Niger cogo min na aw ko non k'o kana bɔ yen ala bɛ barika d'aw fɛ ko la aw bolo ko mɔgɔw ye lagalagatɔ de ya n'i y'a ye Bazoum bɔra yen joli ma bɔ mɔgɔ ma sa mɔgɔ ma bɔ ka Bazoum dɛmɛ Bazoum tun ye terroriste de ye ni président ka a tɛ se ka bɔ jamana kun na o ni président y'a ka baara k'a kɛ cogo la ɲɛ kali ala la mɔgɔ tɛ se ka bɔ yen parce que population tɛna sɔn mais président fɛn fɛn bɛ bɔ yen hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan o président sugu ye terroriste de ye a Niger bɛɛ tun bɛ ka faga kunu an bɛna image k'a la CEDEAO ma kuma Faransi ma kuma parce que olu ka laɲini o de ye Niger bɛɛ ka sa n'o kɛra hɛrɛ min bɛ Niger olu b'o bɛɛ sɔrɔ kuma fa na ba filɛ mais maa si tɛ lagalagatɔ ye tuguni an si tɛ ka tagama an kunkolo kan tuguni an tɛ ka réfléchir n'an galaka ye an bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a ye nin lajɛ dɛ su min bɔra Niger n'a fɔra ko Faransi n'a jɛɲɔgɔn olu ma kuma o la a filɛ a lajɛ dɛ écoutez la famille komi misigi b'a kɔrɔ n tɛna sɔn k'a la quoi a filɛ a lajɛ su min bɔra Niger a filɛ su de dalen filɛ nin aw ɲɛ b'a la aw ɲɛ b'a la nin bɛɛ tun ye su de ka Niger sɔrɔdasi bɛɛ faga ka ban ka tila ka Niger dugu bɛɛ jɛni CEDEAO m'u ka sɔrɔdasiw bila ka taa Nigériens dɛmɛ CEDEAO ma sɔrɔdasiw bila sen kan k'u ka taa Niger dɛmɛ bi bi in na alhamdulilayi rabil alamin an ye terroriste bɔ Niger kun na aw bɛ na n'o k'o ka to yen mɔgɔ min ka san i y'a faamuya bala san 4 foyi ma sɔrɔ ni tɔɔrɔ tɛ foyi ma sɔrɔ ni jolibɔ tɛ foyi ma sɔrɔ ni tɔɲɔ tɛ jamana kɔnɔdenw wulila k'a bɔ yen aw bɛ na k'aw bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka taa terroriste bila Niger kun na tuguni o tɛ passé o tɛ marché tuguni o de la Assimi ko k'a tɛ marché Assimi ko cɛw cɛ mana se Niger ma k'olu bɛ yen dɛ Burkina ko cɛw cɛ mana se Niger ma k'olu bɛ yen Algérie ko cɛw cɛ mana se Niger ma k'olu bɛ yen déjà an ka sɔrɔdasi i y'a faamuya bala an ka sɔrɔdasi ba kɛmɛ ni kɔ bɛ frontière la an ka sɔrɔdasi ba kɛmɛ ni kɔ bɛ frontière la minɛn fɛn fɛn b'an bolo an bɛ k'a bɛɛ bila ka taa frontière la Burkina fana pareil anw labɛnnen don déjà yɛrɛ nin ko in kama an bɛ ka CEDEAO n'a nɔfɛmɔgɔw kɔnɔ u ka na dɔrɔn u ka i y'a faamuya la ji kɛ tulu la tulu min sigilen bɛ tasuma sanfɛ u ka ji bila a la dɔrɔn n'o kɛra a bɛ sauter sebagaya bɛ dɔn quoi k'a fili ala jugu waati min na Niger bɛɛ bɛ ka jɛni Mali bɛɛ bɛ ka jɛni Burkina bɛɛ bɛ ka jɛni tɔɔrɔ bɛ nin jamana in saba kan an ma ninnu su ka an ma ninnu si ka soutien ye an m'u si ka dɛmɛ ye bi bi in na kafiri bɔra yen nɔ ko coup d'état man ɲi ko démocratie tɛ sɔn coup d'état ma démocratie bɛ sɔn jolibɔ ma démocratie bɛ sɔn mɔgɔ faga ma wa démocratie bɛ se tɔɲɔli ma wa mais ko in bɛɛ faamuna o de la ala bɛ k'u bɛɛ ta tiɲɛ ko in bɛɛ faamuna wa tiɲɛ ye min ye jamana kɔnɔdenw b'o dɔn o de la i ma ye ala bɛ k'u bɛɛ barika ban an ka Faransi n'a nɔfɛmɔgɔw lamɛn olu fana bɛ kule la k'olu ka soutien bɛ CEDEAO ye olu bɛ CEDEAO kɔfɛ Faransi ni CEDEAO bɛɛ ye kɔnɔ k'u de ye an k'u lamɛn dɛ. Le Mali et le Burkina et d'ailleurs la Guinée sont entrés dans le concert et ont dit attention, ne touchez pas au Niger et nous sommes prêts à intervenir. Alors, il s'agit du Burkina Faso et du Mali.
Deux pays voisins, également dirigés par des putschistes depuis un peu plus d'un an, qui prennent fait et cause pour le coup d'État au Niger. Hier soir, les deux porte-paroles des deux juntes militaires, burkinabées et maliennes, ont lu le même communiqué pour dire deux choses. D'abord, qu'ils sont solidaires des putschistes nigériens et ensuite qu'ils les défendront si une intervention était lancée pour les déloger. Écoutez-les. Les gouvernements de transition du Burkina Faso et du Mali avertissent que toute intervention militaire contre le Niger s'assimilerait à une opération de guerre contre le Burkina Faso et le Mali. Toute intervention militaire contre le Niger entraînerait un retrait du Burkina Faso et du Mali de la CEDEAO ainsi que l'adoption de mesures de légitime défense en soutien aux forces armées et au peuple du Niger. Cela fait suite à l'ultimatum régional fixé dimanche par 11 pays de la CEDEAO, la communauté économique des États d'Afrique de l'Ouest, le Nigeria en tête, soutenu par leurs partenaires occidentaux et la France au premier chef. Rappelez-vous, ils exigeaient la libération immédiate de Mohamed Bazoum et son rétablissement dans ses fonctions de président de la République, ainsi que la restauration de l'ordre constitutionnel en République du Niger. Et surtout, ils enclenchaient un compte à rebours pour que la junte militaire s'exécute. Écoutez le président de la CEDEAO. In the event the authorities' demands are not met within 1 week, take all measures necessary to restore constitutional order in the Republic of Niger. Such measures may include the use of force. Voilà pour la CEDEAO. La France, maintenant. Eh bien, la France soutient l'initiative de la CEDEAO, on le disait, mais en plus de cela, elle y allait aussi de son avertissement dimanche. Quiconque s'attaquerait aux ressortissants, à l'armée, aux diplomates et aux entreprises verrait la France répliquer de manière immédiate et intraitable. Cela fait suite à ces rassemblements en soutien aux putschistes Voilà, devant l'ambassade de... an bɛ a lajɔ yan aw yɛrɛ y'a mɛn ko faransi ko olu ka soutien bɛ CEDEAO ye wa cɛ o cɛ mana maga CEDEAO la k'ale bɛ s'i ma an m'a fɔ aw ye ko CEDEAO bɛ faransi de ka baara la faransi de b'a wari dun CEDEAO min sigilen bɛ yen faransi de b'a balo u ka fini faransi don u ka samara faransi don o bɛ ala minɛ wari kosɔn k'u denw faga CEDEAO filɛ dɛ wari kosɔn o bɛ k'u balimaw faga wari kosɔn o bɛ ka ban u denw na i m'a mɛn ko faransi ko k'a ka dɛmɛ bɛ CEDEAO ye faransi ko Bazoum ka segin fanga la joona joona n'o to k'olu fana bɛ taa interview kɛ yen k'olu b'u ka sɔrɔso bila ka taa yen o de la an ye kunnafoni min sɔrɔ sɔgɔmada in na Macky Sall n'a ka mɔgɔw bɔra ka réunion kɛ Macky Sall fana sɔnna k'ale b'a ka sɔrɔso bila ka taa Niger k'u bɛ taa Bazoum dɛmɛ faransi bɛ ko o ko la Macky Sall b'o ko la faransi bɛ ko o ko la bilahi Macky Sall tɛ se k'o ko sɔsɔ mɛ an bɛ duwawu de kɛ tubabujɔ ninnu ye ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala k'a nɔgɔya Afiriki kununa foyi tɛ se k'an lasegin tuguni quand on veut se réveiller ça va faire mal an kununa déjà foyi tɛ se k'an lajɔ tuguni an bɛ taa de i y'a faamuya b'a la fo lahara foyi t'an bɔ nin sira kan foyi t'an bɔ nin sira kan ni Niger kɛra ko Mali ɲɔgɔn faransi bɛ sa ni Niger kɛra ko Burkina ɲɔgɔn faransi ka hɛrɛ banna Afiriki pewu parce que nin jamana saba u ka hɛrɛ bɛ yen de u ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ nin jamana saba de la Niger Mali Burkina Mali ni Burkina bɔr'u bolo Niger bɔtɔla min fana bolo fana fo k'u ka bo fara de fo k'u ka kule de n'i ye dumuni tigɛ mɔgɔ la c'est normal a bɛ kule mais kule in kɔfɛ foyi tɛ yen an b'a fɔ aw ye ko bɛɛ k'i hakili sigi fanga bɛ Mali la bi se bɛ Mali bolo bi kɛlɛkɛminɛn caman caman de b'an bolo kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn bɛ Poutine bolo a y'a ɲɔgɔn dɔ di Mali ma Satande o bɛ an bolo RS Sarmad Satande cette année filanan o bɛ an bolo bɛɛ k'i hakili sigi foyi tɛ yen wa an pereselen don CEDEAO o faransi o u k'u kun da Niger kan sisan walahi anw ka ala deli ye o de CEDEAO mɔgɔw Union africaine o faransi o ala ka dusu don aw kɔnɔ dusu min b'a to n'aw b'aw ɲɛsin Niger ma an b'o ala deli de la ala ka dusu don aw kɔnɔ dusu min b'a to n'a bɛ taa Bazoum lasegin fanga la ye n'o kɛra a bɛ lakali tariku la Mali tɛ fɔnɔ ka tila ka nɛmu Mali tɛ kuma fila fɔ déjà anw ka armée bɛɛ labɛnnen don o bɛ Mali ni Niger frontière la
Burkina ta labɛnnen don kɛlɛkɛminɛ ka bɛɛ kun ɲɛsin i y'a faamuya b'a la Niger ma. Niger fana labɛnnen don, Algérie labɛnnen don, Mauritanie labɛnnen don, Guinée labɛnnen don. Cɛ o cɛ mana maga i y'a faamuya b'a la sɔrɔdasiw minnu ye coup d'état kɛ Niger, cɛ o cɛ mana maga u la i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye a tɛ marché tuguni. Assimi de bɛ yen, Ibrahim Traoré de bɛ yen. Anw ka hɛrɛ ɲini cogo an b'a dɔn. Bazoum ye terroriste de ye a tɛ se ka to Niger kun na. Don o don dugu bɛ jeni. N'aw ye droit de l'homme mɔgɔw de ye aw tun kan ka interview kɛ o la ka wuli ka jɔ kɛ o la joli bɔn bɛ se ka dabila Niger cogo min na ani Mali mais aw ma kuma o la. An bɛ ka kɛ an yɛrɛ ye waati min na an bɛ ka segin an danbe kɔnɔ waati min na ko non k'aw ma jɛn ni o ye. Anw ka to aw kɔ komi wulu n'a ku a tɛ marché tuguni. La nouvelle génération an b'an ka hɛrɛ sɔrɔ cogo dɔn. Macron filɛ nin ye ka bɔ ka fɔ dɛ k'olu b'u ka sɔrɔdasiw bila ka taa Niger. Olu ka dɛmɛ bɛ CEDEAO ye olu bɛ CEDEAO kɔfɛ CEDEAO bɛ ko o ko la olu b'o ko la aw ni CEDEAO bɛɛ kɛra barika bannen den ye a mɛnna aw ni CEDEAO bɛɛ ta tiɲɛna a mɛnna ni barika tun bɛ aw la walahi Bazoum tun tɛ bɔ yen waati min na Bazoum bɛ ka kɛlɛ ka bɔ yen Amérique sɔrɔdasiw tun bɛ yen Faransi sɔrɔdasiw tun bɛ yen mɔgɔ bɛɛ n'a ta coup d'état sera ka kɛ Bazoum na ne m'o de fɔ n k'aw ta tiɲɛna ne m'a fɔ a mɛnna don o don n b'a fɔ n ka kuma na o n ko ninnu tɛ se ka ci ka ci. Hali kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ Amérique bolo bɛ a tɛ se ka wuli a tɛ se ka ci tellement que u ye mɔgɔw tɔɲɔ ala y'u bɛɛ ta tiɲɛ. Bazoum bɛ bɔ yen don min na Amérique sɔrɔdasiw bɛ yen Faransi sɔrɔdasiw bɛ yen mais a ma coup d'état bali Niger kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ninnu barika banna ala y'u ta tiɲɛ k'u kɔ jɛni k'u ɲɛ jɛni u ta tɔ kɛra kuma mugu de ye komi Faransi kulela ka dɛsɛ ko n'an ma Bazoum bila k'olu bɛ taa yen an ko an t'u bila ni Faransi sera yen fana an b'u kun ci k'u dafara. Faransi fa bɔra Amérique fana bɔra an k'o fana t'a lamɛn Amérique ko wallahi fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na quoi a y'o fana lamɛn dɛ. Les condamnations internationales après le coup d'État au Niger pleuvent. Aujourd'hui, Joe Biden, le président américain, a appelé à la libération immédiate du président nigérien Mohamed Bazoum et de sa famille, retenu depuis la semaine dernière. Comment cette situation est-elle vécue par les membres du parti présidentiel? Pour le savoir, nous recevons Idrissa Ouaziri, président de la... Joe Biden fana ko Bazoum ka bila immédiatement sans délai ko Bazoum ka bila a tɛ bila bi a tɛ bila sini billahi hali o kumakan duman t'a fɔ dɛ Bazoum tɛ bila bi a tɛ bila sini wa ni min falen b'a ba sinji la Niger bɛ yen dɛ coup d'état bɛ kɛ bi a bɛ kɛ sini Bazoum tɛ bila bi a tɛ bila sini ni min bɛ se ka ko bɔ nin ko in na wallahi anw ka ala deli de aw k'aw ɲɛsin Niger ma billahi n'o kɛra Mali ka puissance o bɛ na dɔn sisan Burkina puissance o bɛ na dɔn sisan i y'a faamuya b'a la Guinée puissance o bɛ na dɔn sisan billahi aw bɛ na dɔn ko ala ye ka min ɲɛgɛn an bɛ nin de fɛ o puissance min bɛ an na bi fo k'an ka yira diɲɛma bɛɛ de la k'a fɔ puissance bɛ anw na k'an bɛ se ko la Amérique sɔrɔdasiw ka fara Faransi ta kan ka fara CEDEAO kan ka fara Union africaine kan a y'a kɛ ala n'a kira kama a y'a teliya joona joona aw ka taa Niger an jɔlen bɛ k'aw kɔnɔ an dafalen cɛ o cɛ mana maga i y'a faamuya b'a la cɛnin na min bɛ Niger kunna bi min ye coup d'état kɛ min ye Bazoum bɔ yen cɛ o cɛ mana maga o la wallahi e ka jamana bɛ kɛ tonbo ye fura t'a la kɛlɛkɛminɛn minnu b'an bolo dalaman don dɛ kɛlɛkɛminɛn minnu b'an bolo a bɛɛ diminen don bi Assimi kɛlɛkɛminɛn minnu san depuis u sanna u ma taa kɛlɛkɛyɔrɔ la o bɛ ka danga da Assimi yɛrɛ k'a ka bon hakili ma don o don bɛ ka Assimi nɛni don o don bɛ kasi la k'olu bɛ fɛ ka t'u fari bɔ ɲɔgɔn na olu bɛ fɛ ka taa bunteli kɛ Assimi bɛ k'u deli k'u hakili sigi kɛlɛkɛminɛn minnu sanna n'o bɛ birifini duguma ye olu bɛ kasi la don o don k'olu bɛ fɛ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la an b'o k'olu deli u ka sigi u yɛrɛ ma aw de bɛ pan-pan k'aw bɛ taa Bazoum lasegin fanga la mɔgɔ faga la jamana ci la a tɛ segin bi a tɛ segin sini Niger bɛ yen voilà o tun ye o yɔrɔ ye an ye kunnafoni min sɔrɔ Macky Sall n'a ka mɔgɔw olu ye ɲɔgɔn ɲɛ bi k'olu b'u ka sɔrɔdasiw bila ka taa Sénégali walahi bilahi n'an ma nin cɛ in bɔ fanga la ka Ousmane Sonko bila yen fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min d'a kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne y'a fɔ ko Afrique kununa de on est réveillé ça va faire mal bilahi an kununa foyi t'an lajɔ a ye Niger population lajɛ o ye bɔli min kɛ Niger
na kira cɛ jɔn bɛ se nin sɔrɔdaso ninnu na sɔrɔdaso minnu ye fanga ta bi jɔn de bɛ s'u la n'i ko bɛ ninnu bɔ yen bi i bɛ population bɛɛ de faga population bɔra Niger kɔnɔ kunun a ka bon hakili ma i bɛ ala kali k'a fɔ mɔgɔ bɛ ka bɔ dugukolo duguma de i bɛ ala kali k'a fɔ su minnu dalen bɛ kaburuso la olu bɛɛ kununna de i bɛ ala kali k'a fɔ a bɛɛ wulila bɛɛ b'a la ko bɛ nin fanga in fɛ min bɛ yen bi min ye coup d'état kɛ bɛɛ b'a la k'u b'u fɛ k'u tɛ Bazoum fɛ u tilala ka f'u ka kuma la ko irisi darapo de b'u bolo de ko Faransi ka taa irisi ka na o de la Macron kumana kunun ko Poutine de bɛ ka i y'a faamuya b'a la olu tɔgɔ tiɲɛ Afiriki Poutine de bɛ k'olu gɛn ka bɔ Afiriki Poutine tɛ k'aw gɛn dɛ aw yɛrɛ sɔn de bɛ k'aw gɛn ka bɔ Afiriki aw yɛrɛ de sɔn bɛ k'aw nɛgɛ bɔ Afirikaw na aw jogo o de bɛ k'aw kɛlɛ bi Faransi n'a nɔfɛ mɔgɔw ni seraw aw sɔn kolon de bɛ k'aw kɛlɛ bi mɔgɔ si tɛ k'aw kɛlɛ aw jogo de bɛ k'aw kɛlɛ kuma fa n'a ba filɛ Niger population bɔra ka bon bi jɔn bɛ se ka taa ninnu bɔ yen bi o de la ko Afiriki kununa foyi tɛ se k'a lajɔ n'i ka jamana kɔnɔdenw b'i fɛ dɔrɔn o ye baara bannen ye pewu Amérique ka communiqué kɔnɔ k'u Faransi ka soutien Bazoum ye kɔnɔ k'u CEDEAO ka soutien Bazoum ye kɔnɔ k'u i y'a faamuya b'a la Union africaine ninnu bɛɛ ka soutien Bazoum ye a bɛɛ kɔnɔ k'u ninnu ni Bazoum bɛɛ de kelen ye Ala y'u nagasi k'u ta tiɲɛ k'u kɔ jɛni k'u ɲɛ jɛni u tɛ se ka ciga ci u tɛ se ka ko dilan ninnu ta tiɲɛna de pewu bɛɛ k'i hakili sigi foyi tɛ yen wa anw bɛ ka Ala deli su ni tile n'a t'u kɔnɔ Ala ka jigin u kɔnɔ n'a t'u kɔnɔ Ala ka to u ka taa Niger n'o kɛra a bɛ lakali ta ko la kɛlɛkɛminɛn minnu b'an bolo bilahi jamana fɛn fɛn b'an kɛrɛfɛ an b'a bɛɛ kun ci ka bɛɛ da fara k'a daminɛ Senegal CEDEAO mɔgɔ fɛn fɛn mana taa Niger ko e bɛ taa i y'a faamuya b'a la Tchani kɛlɛ e ka jamana an b'a ɲɛsin yen ma i y'a faamuya la ka yen bɔ baara la ka sɔrɔ k'i kun ci k'i da fara c'est comme ça banajugu fɔra ye fɔra jugu ye n'an ye temps sɔrɔ sini an bɛna Gassama kama Gassama min bɔra k'a bɛ Sogali kɛlɛ Sogali k'a bila comment ça s'appelle journaliste taara Gassama yɛrɛ ka dugu la Yɛlɛmanɛ o bɛ ka Yɛlɛmanɛkaw ɲininka ko Sogali ni Asimi ka fanga bɛ cogo di Yɛlɛmanɛ bɛɛ ko k'u bɛ Sogali kɔ k'u bɛ Sogali fɛ ni Sogali tun mana k'a tɛ ɲɛnabɔ Yɛlɛmanɛkaw a kumakan bɛ n bolo yan dɛ mais comme vidéo jara n'an tɛ fɛ k'a jouer sinon a kumakan bɛ n bolo yan a filɛ Yɛlɛmanɛ bɛɛ Asimini u ka gouvernement an b'u fɛ an b'u soutenir n'i ye ne yɛrɛ kɛlɛ ɲininka ne tɔgɔ Funɛ Sidi Konate ka bɔ Gori Jafunu commune de Gori n'i ye ne kɛlɛ ɲininka ne b'a fɔ transition kana bɔ an kunna yɛrɛ pour que Mali yɛrɛ ka to lafiya la fo transition de ka to an kunna ale yɛrɛ de taabolo ka ɲi ni ko bɛ yen Sokɛli an b'a fɛ nin gouvernement in ka to ta u kana foyi fali an'an ka préfet u ko olu ni ninnu kana ta transition kana ta u ka to an kun Mali ka ɲi Niger fanga de la kuma ale yɛrɛ ma kuma fɔ aw ye k'a ye a b'a fɔ ko ni an ka dugawu kɛ ko Asimu ka to an kunna ni Asimu taara dɔrɔn k'a to a di olu politiciens ma u bɛ taa an fɛrɛ Faransi ma mais ale ka idée donnen de don an tɛ olu jate olu ka idée donnen don olu ye politicien olu de ye nin jamana in ci politicien ninnu olu de y'an ka jamana nin ci pour que an ka jamana nin c'est à dire an ma se démocratie ma yɛrɛ an ka dɔnniya ma se démocratie ma an t'a ye n'i m'a kɛ n bɛ nin k'i la n'i m'a to n bɛ nin k'i la Mali nin dɔrɔn de bɛ se ka Mali mara mais u ka nin politique ko ninnu nin mɔgɔ min yɛrɛ y'a fɔ ko ale ye muru da fila de a b'a fara ka taa yan a b'a fara ka taa kɔfɛ est ce que mɔgɔ bɛ kuma voilà an bɛ a lajɔ pour que vidéo kana janya nin ye Gassama yɛrɛ wolodugu de ye Gassama yɛrɛ wolola dugu min na olu duguladenw de filɛ nin ka kuma Gassama ma nin cogo la ko barika t'a la ko nafa t'a la ko fɛn ɲinina don ko nataba don ko zon don ko hɔrɔn kolon don k'olu de ye Mali danbe bɔ a la Gassama delila ka fɔ a ka kuma kɔnɔ ko mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ ka fanga la ko n'i ma faso nafolo suɲɛ k'i ɲɔgɔn batard tɛ yen n'o nana bi k'ale bɛ kuma Sogali kan Ala bɛ ji to nɔnɔ la a Gassama ka dugu de filɛ nin ye mɔgɔ bɛ k'u ɲininka ko Sogali bɛ cogo di k'olu ka Ala deli de Sogali ka to fanga la ko Sogali yɛrɛ de tɛrɛ kunkolo ye ni Sogali bɔra nin fanga in kɔnɔ dɔrɔn k'a man ɲi ko Gassama ye fatɔ de ko lagalagatɔ don ko daji bɔ don ko hɔrɔn kolon don ko malankolon don
a yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw de bɛ ka nin fɔ a ma a wolola dugu min na olu de bɛ k'a dɔgɔya nin cogo la baara ma ban ne y'a fɔ yan ko kɛlɛ cogo tɛ Sogɛli la Sogɛli ye baara min kɛ Mali kɔnɔ fo ka diɲɛ dugukolo meleke maliyɛnw tɛ ɲinɛ a kɔ a ye baara ɲuman min kɛ nin fanga kɔnɔ fo ka diɲɛ dugukolo meleke maliyɛnw tɛ k'a ma fisiwale ye Sogɛli ka wari ko tɛ a yɛrɛ ko tɛ a ye Mali segin a danbe kɔnɔ o de y'a ko diya maliyɛnw ye o de la maliyɛndenw b'a fɛ n'a tun ma baara kɛ mɔgɔ tɛ k'a fɛ walima ni hɔrɔnkolon tun don mɔgɔ si tɛ tugu a kɔ nka filɛ nin e yɛrɛ wolola dugu min na olu bɛ ka Sogɛli tanu ka e lagosi baara ma ban o de la bɛɛ tɛ dɔgɔya bɛɛ tɛ nɛni mɔgɔ ta man ka se bɛɛ ma Gassama ka dugu de filɛ nin a yɛrɛ wolola dugu min na olu de filɛ nin k'a lakari nin cogo la k'a lajaba nin cogo la k'a sɔnkolon k'a fɔ mɔgɔw ye k'olu de ye Mali ci k'olu de ye Mali danbe bɔ a la olu de ye Mali tiɲɛ ko mɔgɔ min yɛrɛ ko k'ale ye muruda 2 ye o kɔrɔ k'a tɛ ban fɛn na kɔ o kɔrɔ ko danbe t'a la mɔgɔ min ye muruda 2 ye a mana d'i ma kote o kote la i b'a minɛ k'a kari i kɔnɔ danbe b'e la i ni jugu i y'a faamuya b'a la n'olu y'a d'i ma i b'a minɛ i ni olu mana d'i ma i b'a minɛ o de ye muruda 2 in ye ça veut dire que maloya t'ale la quoi a ni a n'a jugu olu mana fɛn fɛn d'ale ma ale b'a bɛɛ kunu nin ye Gassama yɛrɛ wolo dugu de ye ko hɔrɔn tɛ Gassama ye ko danbe t'a la ko hɔrɔn kolon don ko zon don k'a ma baara kɛ yɛlɛmani foyi tɛ yɛlɛmani n'a y'a kɛ foyi a ma jidiw ma kɛnɛya ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ ye ni ma Sogɛli to yen fɛn bɛɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ nin y'a daminɛ bali de ye fɔlɔ a ma daminɛ fɔlɔ dɛ e yɛrɛ ka dugula mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ k'i tanu baara ma ban o de la mɔgɔninfin ta man ka se bɛɛ ma bilahi ni ta sera bɛɛ ma bilahi fɛn bɛɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ Ala ka bin